Balimao Alignokuma, très urgent. Balimao billet dimanche 18 janvier 2026. Balimao Amboraka information télémani sorosisa. Ko milliard tan kele ko de chouena. O chouene au gisement bara damineli. Malion abina fobe ka bara i jotugunindi. Ayo kuma ina mede. Sado, le général Sado Kamara, le ministre de la Défense. Ani Assimi Gota ere tanti. No comment on appelle là, Bintou Kamara. Kolu kunganga ta témoignage de là. Oh, Malion, anye moume, ko tribunal ya rejeté. Ko ka a ko closé folo. C'est-à-dire que ka datu folo. Monde be Malion. Moro avec la question posée. A besebene flamena kalabela jelen kalame. Voilà. Malien bela jelen kalame, monde sebene dou. La comparaison, voilà, la comparaison des témoins Général Sado Kamara et Bintou Kamara et Tchemoro Sangare rejetés par le tribunal. Les avocats de la défense en concertation pour statuer s'ils suivront non ou la suite du procès. Maintenant, les débats sont clos dans le procès de l'affaire Pérémonte Embraer avec la fin des témoignages. Pourtant, sur un détournement présumé de 11 milliards de francs CFA. Malion, pourquoi vous banco n'était pas témoignage là? Mouna Sado Kamara Kunganga ta tribunal la Mouna Uban. Mouna Assimi Goita Tanti, no e Bintou Kamara yi, Mouna O Kunganga ta tribunal Mouna Uban. Malion, nous de Fanango, nous me fait c'est la poudre aux yeux. Journal Mouyab, la nouvelle horizon. Ka fo onyena. Pourquoi Oumaso Sado Kamara gata témoignage là? Sado Kamara gata tribunal là. Mouna Ouban, général Sado Kamara gata tribunal là. Mouna Ouban ko Bintou Kamara gata. Ko tribunal ya be rejeté. Mala abesa bene flangante galonyo. Ni mogo wala ne ba chima. Bo jamana flene ni yurugu makele ni sorasi kele nu netara fo tela ko 11 ko 80 milliards ko chwena. Ko milliard ta ani kelen ko chwena mali kono. Ni sorasi kele nyafo. Ko milliard ta ngele chwena. Kube zomene hali shini o zonkele umamene. O ay Assimi Goita na le ko procès kera ka ban ko mogo do minele fleni ni transition in kono ka minena ka milliard chwen ka procès kera fo ka sa dana aya kelingira ne abiseka ka ne kan mai Assimi Goita be mogo munu mine ni mogo munu nya critiquer abita dossier do glan ou la ko ezoyin mogo mali ti abeni Assimi kadi awa te ka lutte contre la corruption ke Mega tient de fois yana. Anga groupe munu uyanga groupe uyanga war munu détour anga groupe nkola. C'est des milliards. Uye ministre Lamine Serou donc kasola kabla procès makala. Ni korane choma procès kala. Anga groupe war chwena procès makala fobi. Uye Lamine Serou mene uyo mene parce que Uye munga amaja uye galon tike ko de awar beshwe kasoro Assimini Ablay Maiga ni sangundo war fra dum ani Ablay Maiga Burangay Sanugo nde laga photo iraula olde affaire nke bien kala yina senale be bien kala ka o bien kala be ya bo ango kanga avancer bo ambise ka avancer na choko jume et yere nega dante kolongolo babochi ya jamana ko détournement de beka kono ko yurugu te kele jamana kono o jamana te tanya fe malion bana me mali bana folo yurugu te ka kele munu yere be fangala olu yere de yurugu kela patron ni olu yere de zon kuntugu zon na be chweni kala aita Assimi Goita ka université là c'est des plus grands voleurs procès du même kala bana 80 milliards procès aya kelea. Où est dada fo de mena vidéo kala anga chekalje. Où est dada fo mali télévision sola ko milliard bisingi ko chwena ko bena kuma oka. Ube malion kolaja kuma nu fo malion be nisonja alhamdulillah zomna mineka donka sola pru oyo joli. Laidu kombe ta fefena shiteke. Pourquoi milliard tan kele chwena ante ka woya la ante ka tafanya kula. Anga waru be chwen Assimi Goita keleme ka mali justice kaka keleke beredi.
ni mɔgɔ min kunkolo manda ye o ye zone de ye o bɛ minɛ ko don kaso la o bɛ jalaki vidéoman bɛ labɔ k'o tɔgɔ tiɲɛ ko o buruju bɛɛ gosi mais 2000 nin y'a san 2 de ye a ye nin kuma in fɔra ɲinɛ a san 2 de ye taama mɛnɛ sisi ma bɔ an ka lamɛn. Et dans le cadre de l'animation de la Semaine nationale de lutte contre la corruption, le procureur général de la Cour suprême a accordé une interview à une de nos équipes de reportage. Il ressort de cet entretien que de 2021 à nos jours, une dizaine d'affaires ont été traitées impliquant une quarantaine de personnes, dont 11 anciens ministres. Des affaires qui font ressortir un détournement d'environ 80 milliards de francs CFA. Écoutons cet extrait du procureur général de la Cour suprême au micro de Garibou Piro. Bon, Mali, Abela Jele di Messa, Yaro ni mabone segu tungara nade. Hein? Ou yeni bon Mali ortem na 2024. Nina san flade a moko kili mamene. Anga CMDT waru chouena. Ka waru chouen. Aye John Tale Kasula, comme anga kor waru ka détourne la parce que be asimi somogodi. Ne asimi jole aidara nyakoro. Non, ante yurugu, anto fe. O chokoroba infona. Koro jira aidara akilika. Fona be ka fo wallahi président o gana lekeni aleba. Aidara retraitita. Donc Malion, pour faire me flonya ko. Ninte galonye ninte montage ou. Asimi goita wolo benge ka vocali bora kuye moko faka kuye produit sanka taka kai kidaka do faka. Hali chinu mata kasola. Avocat li benebulu, mente se ka fongo ma BG kumabe. Ni Malien wara de kundo beta kasola. Malien e réalité flé. Asimi goita wolo tanti. O yanga milliard tani shegi wantaro tan woro ko chouin kabe sra di kaikauma ali chini kaikauma sra soro. Asimi wolo tanti. A fleni, a photo fleni. Ni asimi tanti di. Ministre des Transports. 2021-2022 atara kuma 2021-2022 ni mafli utara ko terrain kutara terrain sans irisida ko terrain nana we terrain mangani mogu pokun terrain turu da vraiment tetoro terrain jakasa hali sinama terrain e masa jubaru terrain tunna dibidibina dona terrain na a ben ala na karache bon ay kaisra laje pour terrain foiti kaisra tiene ba fuko femre. Bon, o jamana bi se ka jochogo jume. Aw bulo ko on be se bina nunu atanga ameni ko nuna. Aw bulo ko Mali bi se ka tanya fe kan to ni ko na. Ay jamana jume tale nyefe ka to yurugu ni namara ni ngalonka. Ambo kele fana tuguni Asimi goita sunguru batulu nyang. Afleni. Yani Asimi ka ke prezanye batulu nyang photo la jeni. Ni batulu nyang photo yani Asimi ka ke prezanye. Asimi kera prezant do la kera tubabu musoni ambula photo fleni. Voici les résultats. Transition indjara koi. Ah, transition indjara. Moni boko de sunguru. No fratogo. Ko Evelyn Jackie. Yani coup d'état kake. Evelyn Jackie a dagono nyimbe kumbone. Ko muchacha musoma. A nyimbe karakarla nyimbe kuntultu lemba dakono. U kele ka fanga soro. U yo dagono nyimbe changer. O fana dagono nyimbe fleni. Oh, ko Mali ka jo. Mali bise ka jo. O kuma au bolo ka foka o moke de alaya. Ay ta fedro munu ko asimitana ye no asimitana ye dro asimitana ye karajo chama maraga dugu chama be kamene bi terroriste bulubi Mali fangile tlanche bebe kata bulubi antlobu mangana bi we ayesi frappe ka don ta bota nebe kulaje me ka yelede. Moi j'ai ri quoi, je pense que ces gens sont des plaisantins billahi tallahi jamana te jon galunka ibe ko ke jerete la niya ken galunka ala ti barga do ila yew otike o madli ka ke ala ta ire soso awandale me ala fanada parce que ni sula medeni aye ni jugement ketuna sari ube male ona ni so jadi ambena kiri da mine mugo munu kungolo kadui ubolu sauver munu kungolo manu be dien galo menoro ula anga courant groupe war détruire la watina uye ministre kutu sado kamara trike la ministre du commune ko don kasola kasora mata groupe sa kasoro Asimi goita ni sanuni abla mai karasa parce que o bora kalama ni boru ka shweni kalama obi don kasola obe galon tike kandore la ke de chuzuni awa confinde ndo obe dala koi. Voici les réalités ala ka kli nyima dambe o yo mine ko don kasola ko de zoni bon aw ye la ministre mine ka don kasola ko e shweni ke aw kara ko bla o ma juger muna o ma juger malen aw ni ala che nunu be ka jon di juger we jon di juger ka anya jugement ere ka la bana make
Malien il est temps qu'un gagnait ne be dan droma ala ka hakili ɲuman dama Malien fefe be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada Belgique Portugal ka wari ci nɔgɔ la a bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger a photo filɛ nin a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔ min Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro don a n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari ci u ma b'a sɔrɔ orange money na sur place wagati o wagati a bɛ wari ci dɔrɔmɛ kelen aw ta sara aw kan bɛn